Mali sɔrɔdasiw wulila ka u kunda Kidali kan bi alamisadonya na novembre kalo tile 9 CMA ni o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye olu tɔɲɔgɔn fɛn bɛ Mali institution kɔnɔna la laɲini kɛr'u fɛ k'u ka baara bila k'u ka taa CMA kɔnɔna la. Point G dɔgɔtɔrɔw bɔra bi ka sitting kɛ ka u ka nisɔngoya jira u ka musaka sɔrɔlibaliya la. Balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni Mali sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ min na nin waati in na ka terroristes ni o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ye ka olu kɛlɛ. I b'a k'a fɔ ko bi alamisadonya in na novembre kalo tile 9 u wulila ka fɛn bɛ Kidali taga sira ka o sira ta. U y'a jira k'a fɔ ko u ka nin wulikajɔ kɔnɔna la ko fɛn fɛn bɛ tali kɛ terroristes kan ni o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ye fo ka taa se menaces o menaces ni o bɛ Kidali kɔnɔna la ni Kidali lamini na k'u ka o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ko hukumu de kɔnɔna la k'u ye Kidali u y'a sira ta wa k'u bɛ taa nin kɛlɛ in kɛ. Kibara min sɔrɔla ka bɔ halisa armée ka communiqué kɔnɔna la o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kɛlɛ in ye ko a bɛ ka kɛ adamadenya la tɔbɔtɔli ani ala batoli ko a bɛna kɛ o kɔnɔna la. Sabula u y'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka wulikajɔ u ka cɛsiri ko a dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye bɛn ani basigi o ka se ka sigi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen la cogo min na walasa maliden minnu bɛ yen ni bɛn ka d'u ye olu ka se k'u ka adamadenya kɛ lakana kɔnɔna la. K'u ka nin wulikajɔ in sen fɛ ka u kunda Kidali kan u bɛ a ɲini population fɛ u kana u yɛrɛ to fɛn min ye jatigɛ fo ka taa se propagande min ni o bɛ kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw fɛ walasa k'a jira k'a fɔ ko Mali armée talen don o cɛnni na wa k'u bɛ u bɛ population ninnu bɛɛ lajɛlen wele ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ka nin taama kɔnɔna la ni u ye a fɔ population ɲɛna k'u ka a kɛ cogo min na walima k'u ka dan yɔrɔ min na ko u kana tɛmɛ o kan. U y'a kuncɛ nin kɔrɔfɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka nin taama min n'u filɛ k'a daminɛ ka u kunda Kidali kan ko u bɛna malidenw nabɔ u ka taama in u bɛna malidenw nabɔ a bɛɛ lajɛlen kalama fɛn fɛn mana bɔ taama in kɔnɔna la an fana na to sɔgɔlen armée ka communiqué o la walasa ka se k'a dɔn armée ka nin progression kɔnɔna la cɛsiri ni wulikajɔ minnu bɛ a kɔnɔna la ka se ka o sɛnsɛn ka o lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Coordination des mouvements de l'Azawadi ye olu ye bataki bɔ bataki min ni u ye adressé u yɛrɛ ka tɔndenw na u ka tɔnden minnu ni olu bɛ Mali ɲɛmaayasow la ni olu ye o yɔrɔ ninnu sɔrɔ ka kɛɲɛ ni fɛn min ye accord d'Alger min ni o signera 2014 marifatigiw ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra sababu ye daw yɛlɛnna fɛn min ye marifatigiw caman bɛ yen nɔ olu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ Mali institution kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni mankan min wulila marifatigiw minnu bɛ kɔrɔn fɛ fo ka taa se Mali armée ma o mankan wulilen kɔfɛ CEMA y'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw wulila ka taa bin olu ka daga caman kan ko u y'a daminɛ fɛn min ye u ka poste avancé min bɛ yen nɔ ni u bɛ a wele Foyita fo ka taa se Berma u y'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka nin wulikajɔ kɔnɔna la ko o kɛra u n'u dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ ni o ye Rusulakaw ye ko hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye olu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ CEMA kɔnɔna la ko o de y'a to olu fana ye lakana baara ka ɲɛsin u yɛrɛ ma n'u ka dugukolo ma ko u ye o boloda ka kɛ ni bingani wale min u yɛrɛ ka fɔ la ni Mali État bɛ ka o ta k'o ɲɛsin olu ka jamana ma n'u bɛ wele ko Azawad. Nin kɔnɔna kɔni lase kɔni kɛlen don fɛn min ye CEMA mɔgɔ fɛn fɛn ni o bɛ Mali ɲɛmɔgɔyaso la k'a jira k'a fɔ ko olu k'u ka baaraw bɛɛ bila yen nɔ ka taa CEMA kɔnɔna la u tun bɛ baara min kɛ CEMA kɔnɔna la k'u ka segin ka taa u ka o coordination des mouvements de l'Azawad o tɔn kɔnɔna la walasa u ka t'u ka baaraw kɛ yen nɔ u ka Mali foroba ca fɛn fɛn ni a gulonnen b'u la nin waati na ko u ka a bɛɛ lajɛlen bila ka b'u bolo ka segin ka taa u ka jɛkulu kɔrɔlen kɔnɔna la ni o ye CEMA ye. Kibara laban bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Point G dɔgɔtɔrɔw kan olu bɔra bi sɔgɔmada in na ka nisɔngoya sitting kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka saraw ye ko olu bɛ retard la halisa sara minnu ni olu bɛ tali kɛ prime de garde fo ka taa se ristourne ma i b'a k'a fɔ ko a dɔ la a bɛ kalo 6 bɔ fo a ka ca ni o ye tuma dɔw la minnu ni o saraw ni o balalen bɛ halisa fɛn min ye Point G dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaayaso la minnu ni o dɛsɛlen don ka sara sarako a bɛ tali kɛ kosɛbɛ maaw kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ baara kɛ Point G kɔnɔna la ni olu confirmé don fo ka taa se minnu bɛ yen nɔ ko olu ye contractuels ye i b'a k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na fɛn min ye jama camanba o bɔra Point G dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ka nisɔngoya sitting ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Pamata ye ale ye lase caman kɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin waati na ko Point G dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaayaso i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye ŋaniya ye ko o ɲuman tɛ yen nɔ walasa ka se ka baarakɛlaw ko olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ko u ka se ka u bɔ o kɔnɔna la ko sabula ko olu minnu ye lafasalitɔ ɲɛmɔgɔw ye ko olu mana décision ta waati o waati k'a fɔ ko u bɛ juru k'u bɛ o magaya laɲiniw taabolo la i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye Point G ɲɛmaayaso ye ale bɛ na ni fɛɛrɛ dɔ ye tuma bɛɛ walasa ka se ka o ko o gɛlɛya ka na ni sababu min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya don halisa baarakɛla ani ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Point G kɔnɔna la ko sabula waati min olu tun bɛ grève la i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye u ka prime n'u ka ristourne ko o sara la ko nka ko olu ye grève u ye a ɲɔngiri ka baara daminɛ k'a bɔ ko o bɛɛ n'a ta fɛn min ye nin sɔrɔ ninnu ye a tɛ ka se ka sɔrɔ halisa k'a sɔrɔ grève bɛ yen waati min a tun bɛ sɔrɔ mais grève tɛ yen nɔ sisan ko a tɛ ka sɔrɔ o ye waleya min ni o ma se ka faamuya fɛn min ye sunkalo ye ale y'a fɔ k'a da ka jira k'a fɔ ko ni musaka in saralibaliya ko a kɔni tɛ turu ta k'a da fɛn min ye musaka sɔrɔlibaliya kun ko sabula fɛn min ye Point G dɔgɔtɔrɔso ye u ye wari min na don a bɛ taa fo CFA wari miliyɔn 60 bɔɲɔngo la a bɛ surunya o la min ni o la donna kalo kelen kɔnɔna la k'a fɔ ko o tɛna se ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko contracteur minnu bɛ yen ni olu ka sara ko o gulonnen don ni o bɛ taa maa 500 ɲɔgɔn na la k'a fɔ ko yira k'a fɔ ko olu ka
ka sara ni y'o fara ɲɔgɔn kan a tɛ surunya hali wari min ni o la donna kalo kɔnɔna nka k'u t'a faamuya k'a fɔ ko mun na u ka sara o tɛ ka kɛ projet gɛlɛya bilama u y'a yira k'a fɔ ko hali maa minnu bɛ yɛlɛ ka taa furakɛli ɲini yen nɔ ko a bɛ ka degun laba lase olu ma sabula ko fɛn min ye scanner ye ko o bɛ kalo caman bɔ sa min ni a jɔlen don ko wa ko k'a fɔ ko basima fɛn de bɛ scanner yɛrɛ la ko o tɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ ko climatiseur ni o ye sumayalikɛla min ni o kan ka bila scanner bureau kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o clim o de tiɲɛnen don o tiɲɛni sababuya la ni o ma se ka nɔra bila ko kɛra sababu ye fɛn min ye scanner a tɛ ka se ka baara kɛ a bɛ kalo caman bɔ sisan wa fo ka taa se laboratoire kɔnɔna ma laboratoire kɔnɔna min na n'u bɛ baara kɛ ni baarakɛminɛn dɔ n'u bɛ a wele ko tube ni mɔgɔw ka jeli walima u ka banakɔtagaw ni dajiw bɛ ta min na ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a la ka yira k'a fɔ ko o fana kun dɛsɛra projet kɔnɔna la a bɛ waati damadɔ bɔ fo kɔsa in na de maintenant baaraw senfɛ maintenant u taara ka taa o dɔ san ka o bila kɛrɛfɛ yen nɔ projet baarakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ in tɛ laɲini yɛrɛ foyi nɔfɛ olu ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la u ye a laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔyasow fɛ ka kɛ ni fɛn min ye président Asimi Goyita ye fo ka taa se ministre min bɛ yen nɔ bi ni ale bɛ kɛnɛya kunna u y'o wele bila olu bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko projet bɛ degun na depuis 2018 waati kɔnɔna ninnu na jamana ɲɛmɔgɔ k'u ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ walasa ka se k'u kɔfilɛ projet kaw la u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la dɔ ka se ka bɔ u ka degun na balima nin bɛ danse kɛ an ka bi do kibaru kɛnɛ kan an ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma